Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare الحمد لله الكائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير الانام محمد بن عبد الله وعلى اله طيبين امبادين تبسل فلا جبا مالكونا مالكو كاوفو كاولي ماندو سانغاني واتي او كانيا مداليلا كالا تانو على من كان كالي ويلي ابي انجابي كيشيني نما كو ني الله فاكا كدافا ولا سهرما كا محمد كودو اني اسمو سانومو واجلو كنه كونو انافو ابي اكلاما تشغو منا انفا انكر مو سيد شريف عثمان مدن حيدرا لومي كاوني نيجيريا كاوني بن كاويه tama minke ni kase ama ka dendu umami mina salamaya nyeda nyuma nyira ukamara kono o tourne sen kono do ni ukara Ali Badra Usman Haidara wajulu kene usigile bene kono dugu jele dugu kalan kene usigira nika Allah Ta'ala wele jonye ka Allah Ta'ala wele anka jamana ye bara inundona ni ankara mogo Ustaz Fadil Khalil Ibrahim Rabo aleka dakurunya filalla seli anka janko shira nyongo fe Ya Rabbi Mali ana signyo jamana be ani islama jamana be alaka basigi sabati amin alaka kelenga sabati amin ka dugaw ke ambi jamana min kono ya no ye bene ka dugaw ke jamana ye ka dugaw ke jamana dewnye here mi nabiya ya Rabbi alaka do faraka amin ni toro biya ya Rabbi alako labo amin Shegu mi na doni kala dugu kono ya Rabbi amdalemba na dona dugu kono here de bina ya Rabbi ala ko here sabati amin na bina bo dugu kono abitoro sama ka bo dugu kono ya Rabbi ala ka keti amin wala alhamdulillah ami ala fo ka ala barkada ka ala wala yimandon ala min sona ka bi fana fara anga jen donduma kan sabla anga nyana maya kono anga fiye mina kabla abenyi ningali bike wala ala min sona ni wati na kan sigi ni kena barka mai kan bidon barka mai na ni jama kulu barka mai chela ka ben wati barka mai ma no e landra sel ko fe amba fo ala ini che anga nyana maya kono nyiningalu mana ke bibiye ala ko bidon nyona ya sigile soro kena doka ala tokola kuma mina na ala ye aka jonye ko jon sona ka ka yire majigi jira kaka jonya jira ka nyashi adaba alama ka ala ya fadeli ka tla ka hina nyine ala fe ka nema nyine ala fe o wati de fana ala fana bi surunya alela kata sabla ni bi jonyo gon deli inege bi boala me ni bi ala deli dongo do bi fara in ala che surunya kan ola bi ulaina ina fo sura afola yo chugomina kenendo na dongelen foli ko foni yesa were kono natene ma do libina kene min soro kasigi anyogona ina fo wula ina mena sigi minke anga sheko dasela masura beba do ko nin kene ko dugo jabi kene do mugo minu ye avion ta ka bo jamana ni jamana ka naya soro la ko warnyini kondo wallahi utiseyo minu sigile ya bita jete ka duma fi sabilillah me ulu katla ka wuli ka nyani ka toro ka degun ko ka geleyaw ko fayaji bi chugo mina sisa ne je labantle na beba kalama me ma ke fo e kama fo ala kama ko kwami yala ka don awu mako bi bela mugo ni kibi ala fe ibi ala kira fe keren na bi sirifu fe hali ni bi bugudala hali ni bi togodala wallahi no madese obi tamaka tu se joila iga buya masige kima ola bi ulaina nya fa e chugumina abal makena ko garbu ke Shuaib Ibrahim Drabo ka bollume ni kenen non ci anga wajulu kenewi mamba do wajulu kene ay chamange misri day na anyo chamanke ga woni non tekele yede nan sigla ni kenen non kan
kuma dɔ la an da bɛ to ka yɛrɛ sabula an sigi mɛ bilasi la an b'a dɔn kuma dɔ la min yɔrɔ ka jan an na dɔɔni nin kɛnɛ in bi wula in na an karamɔgɔ an'an ka seku min kan ka kuma dayɛlɛ san'a nali ci min kan ka dakurunya fila fɔ sani seku nali cɛ o de ye an karamɔgɔba ye min wasala ladegeli fɛn ye ka dɔnni to a la ka yɛrɛ majigi ka se to a ye ka sabali ka ni dungo to Ala ye ka to funanŋɛniya la ka diɲɛ daamu kɔ k'i ɲɛsin Ala ko ma kɛrɛnkɛrɛn ma k'i ɲɛsin sherifuw ma karamɔgɔ n'a ka denbaya k'a ɲɛsin olu ka hakilila ye mun ye diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ bɛn ale ka ɲani ma n'o bɛ bɛn a ka tɔɔrɔ ma n'o bɛ bɛn a ka degun ma a jɛnnen bɛ n'o ye su fara tile kan yɔrɔ bɛɛ sanga bɛɛ tuma bɛɛ cogoya bɛɛ o y'an balimakɛ Abdulatif Dɛmɛ n b'a fɔ k'a barikada ka waleɲuman dɔn a ka yɛrɛmajigi la a ka sabali la a ka bonya na a ka karama la ka ɲɛsin an ma sabula kira mago kun bɛ min na a farikolo yeli tɛ a taamacogo yeli tɛ a jɔcogo yeli tɛ a ka cɛɲɛ ko tɛ a ka dawula ko tɛ kira mago kun bɛ min na ni kira bɛ dɔn n'o ye jogo ye awa i b'o taamasiyɛn sɔrɔ karamɔgɔ min na bi a n'a ka denbaya min na bi a n'a ka kalandenw na bi o de ye a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara Ala sɔnna ka bonya di anw ma anw n'an ka garibuya o bɛ sulu anw ye anw n'an ka garibuya o b'an bonya anw n'an ka garibuya wallahi an ka dɔnni tɛ an ka se tɛ an ka dawula tɛ an ka cɛɲɛ tɛ an yɛrɛ b'a dɔn an branchelen don cɛ dɔ de la min siranna Ala ɲɛ k'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye wallahi ni tugula kɔ Ala t'i yɛrɛ fana malo fiyewu an bɛ Haidara fo cɛ in ye kabako ye dɛ sa dɛmɛ da salama sɔrɔ n b'a dɔn hali Kotonu yan nɛgɛso kɔrɔw dilan yɔrɔ bɛ moto kɔrɔw dilan yɔrɔ bɛ telefɔniw mana tiɲɛ a bɛ se ka dilan hali min t'o ye mansimafɛnw na o dilan yɔrɔ caman bɛ yan mais adamaden ka garaji an ma deli k'o ye fɔlɔ dɛ Ala y'o di cɛ kelen min ma nin diɲɛ laban tile in na ka adamaden tiɲɛni dilan a bɛ fɔ o de ma ko kabako Ala y'o kalifa cɛ min na bi a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara cɛ min n'ale welela alimul alama fahimul fahama shamsu sumusi badru zamani faridu daharihi wahidu asrihi shihabu dini takiyullahi waliyullahi asadullahi al-ghalibi muhyil bai'a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara Ala ye cɛ min bonya k'a kofɔli bonya k'a kanubagaw bonya k'a kanubagaw bonya diɲɛ dugukolo kan Ala sɔnna cɛ o cɛ tile bɛnna nin tile ma Ala ye kunnaja latigɛ i ma fo n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ janfa sabula Alakira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ale manden bɛɛ comme ale manden o manden fo ni min banna ko n'o tɛ a bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ munna sabula a y'a seko kɛ k'a faso bila ka ɲani ta ka tɔɔrɔ ta ka degun ta ko pour que ale mandenw ka kisi o ladɛŋɛbaga jumɛn bɛ dugukolo kan bi a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara n'o y'a sɔrɔla n'a ka faamu ale y'a ka baya faamu kuranɛ kɔnɔ kuranɛ min san 1400 kɔ a b'an bolo dugukolo kɔnɔ yan karamɔgɔw y'a kalan ka tɛmɛ a la tafsirikɛlaw tɛmɛna na o ye a kalan k'a ban mais anw m'a dɔn k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ fɛ fo a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara nalen kɔfɛ a kun bɛ se ka dan o ma k'a ka layidu ta ka kisi ka taa alijinɛ kɔnɔ mais a ko ayi dɛ a ye ɲani sɔrɔ jɔn nɔfɛ anw ka tɔɔrɔ sɔrɔ jɔn nɔfɛ anw karamɔgɔ nɛnina karamɔgɔ dɔgɔyala a ye gɛlɛyaw kɛ ka fantanya gɛlɛnw kɛ dabalijuguw kɛra a la faamajuguw fɛ fantanjuguw fɛ morijuguw fɛ somajuguw fɛ u bɛɛ ye karamɔgɔ ɲɛɲini ka ko bɛɛ k'a la mun kama tuma min na wulila ka jɔ ko n bɛ fɛ kira mandenw ka kisi a ka ɲani na ka tɔɔrɔ sɔrɔla o de la mais n'a tɛ ni karamɔgɔ kun danna a yɛrɛ na ka denbaya ma wallahi a kun bɛ tano a kun bɛ barikada ka waleɲuman dɔn bɛɛ fɛ diɲɛ bɛɛ fɛ mais a ma dan o ma dɛ ale sɔnna k'a fɔ ko ne kɔni y'a faamu hali ni ne ka denbaya y'a faamu n kɛrɛfɛmɔgɔw y'a faamu wallahi ne ka mission bɛn bɛ min ma diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ka se ka bɔ dibi la ka nɔrɔ sira minɛ n'a sela walama n'a dɛsɛla mais a y'a seko kɛ dɛ jamana 40 bi karamɔgɔ ka
tɔn sigi mɛ yɔrɔ minnu na minnu ko an bɛ fara i kan k'Ala ka diinɛ in dɛmɛ ka jogo juguya kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ walasa an ka faamaw ka lafiya walasa kasoladenw ka nɔgɔya Ala ka nɛɛma min dulon bɛ pour que a ka se ka sɔrɔ karamɔgɔ ka mission bɛnnen bɛ nin de ma o de la a ka kalandenw diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ u bɛ don hali mɛnɛmɛnɛ dingɛw kɔnɔ bi Ala ka diinɛ nɔfɛ a gɛlɛya fara a nɔgɔya kan donc o la alhamdulillah anw bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala nana Ala ko karamɔgɔ I ɲɛnina Ala nɔfɛ I tɔɔrɔla Ala nɔfɛ I y'a kɛ Ala ye I y'a to Ala ye I yɛrɛ na fɛn k'i ye min b'i wasa diɲɛ kɔnɔ minnu ko bɛ se ka karamɔgɔ datugu bi ka karamɔgɔ kuma sulu bi ka karamɔgɔ kumagoya bi Ala ko abadan t'o kɛ o y'i denw ye na jɔyɔrɔ d'u ma Hayidara e yɛrɛ ma se yɔrɔ min na fiyewu billahi Ala y'o kɛ a Seydi Sirif Samadana Hayidara ye karamɔgɔba joli joli bɛ yen moriba joli joli bɛ yen duba joli joli bɛ yen karamɔgɔ dubaw la ni a tununa yɔrɔ min na du tununa yɔrɔ la n'a taala ka min to a kɔfɛ o kɛla min ye an b'o caman seereya yan mais Ala sɔnna cɛ min ni juguw kun pɛrɛn bɛ k'a kɔnɔ o kun labɛn bɛ ka karamɔgɔ min kɔnɔ ko n'an dɛsɛl'i la an ye fɛlɛ bɛɛ tigɛ I nɔfɛ ka musow su ka k'i kan ka wari su ka k'i kan ka nafolo su ka k'i kan an dɛsɛl'i la awa an tɛ pressé koyi an bɛ nin sɔrɔ I denw de la mais Ala ko ne bɛ Ala sɔnna ka denw d'a ma minnu jɔyɔrɔ bi an b'a fɔ kuma dɔ a ka bon karamɔgɔ yɛrɛ ta ye o belebeleba ye a Seyidi Ahmad Tijani Hayidara kamalen nɔrɔma cɛ min y'i jɔ ka fa wasa ka ba wasa ka ka kabila wasa ka ka dugu wasa ka jamana wasa ka diɲɛ bɛɛ wasa n'a jogo ye Ahmad Tijani Hayidara ninnu nafɛtigiw tɛ manamana ko ye koyi cɛ bɛɛ tɛ se ka tugu u kɔ fo jogobatigiw cɛ bɛɛ tɛ se ka tugu u kɔ fo danbetigiw cɛ bɛɛ tɛ se ka tugu u kɔ fo minnu mako bɛ lahara la diɲɛ ɲinina ni tugula ninnu kɔ I b'a bila tɔgɔ ɲinina ni tugula kɔ I b'o bila yɛrɛ sago ɲinina ni tugulu kɔ don dɔ I bɛ décourager mais cɛ minnu bɛ tugu ninnu kɔ ka wɔsi u nɔfɛ ka ɲɛni u nɔfɛ a dɔn ko layidu min bɛ a n'a cɛ o ye lahara de ye donc o la alhamdulillah bi wula in na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ belebele don benekaw ye Ala deli min kɛ salon u ye Ala wele min kɛ salon an b'a fɔ de ko dugawu jaabila salon certificat bɔla an fɛ yan a bɔ kuma ni sisan cɛ joli joli bɛ yen minnu taara da dɔgɔtɔrɔso la muso joli joli bɛ yen minnu dan bɛ dɔgɔtɔrɔso la a joli joli bɛ yen minnu ye jamana bila a joli joli bɛ yen minnu sumana kaburu kɔnɔ tɔn mais ne sigilen filɛ e sigilen filɛ ne ni e kan ka fɔ ko alhamdulillah ko anw de ka dugawu jaabila ko Ala ka san wɛrɛ jira na Ala y'a jira na a y'a jira na ka n'an ka limaniya to ɲɔgɔn fɛ ka n'an ka layɛsiraya to ɲɔgɔn fɛ ka n'an ka sirifikalu to ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ a barika Ala ye foyi t'an bolo fo ka Ala fo kɔ wallahi ni dugawu jaabi tɛ fila ye ni kelen kɔni don anw de y'a sɔrɔ kuma dɔ la dɔw miiri la ko dugawu jaabi ye ne mago bɛ sanu na n k'o sɔrɔ n mago bɛ jama na n k'o sɔrɔ n mago bɛ tɔgɔ la n k'o sɔrɔ la kuma dɔw la o bɛ se ka y'a la mais dugawu jaabi tɛ tɛmɛ min kan ne ye min sigilen filɛ bi kɛnɛya na limaniya na Ala ɲɛsiranya na o de ye dugawu jaabi dan ye sabula o ka bon n'a bɛɛ ye dɔ ye miliyari sɔrɔ mais a ma limaniya sɔrɔ dɔ ye fanga sɔrɔ a ma limaniya sɔrɔ dɔ ye tɔgɔ sɔrɔ a ma limaniya sɔrɔ dɔ ye nafolo sɔrɔ mais a ma se ka limaniya sɔrɔ donc o la alhamdulillah Ala min sɔnna ni limaniya tɛ jɔn minɛ tɛ se ka sigi nin kan sabula an bɛna mun de wele Ala ni danaya t'i e bolo ka ɲɛsin Ala ma e tɛ sɔn k'i mago bila k'i bɛ n'o Ala wele o danaya min y'an sigi yan o de ye limaniya ye awa o ka bon ni fɛn bɛɛ awa an d'an b'a la Ala bɛna kabako jira an na dɛ ni dugawu in an bɛna fɔ k'an famana ni ɲɔgɔn ma wallahi kabako don f'an k'a dɔn dugawu minɛ cogo dama dɔw b'a la a dɔ ye kuma dɔw bɛ kɛ tarafatal ayini ye Ala ye o bonya di Badara Ali Hayidara ma ka dugawu kɛ sisan Ala k'a jaabi sisan wallahi Badara Ali y'o kabako dama min kɛ a tɛ se ka jate ka s'a dan na an karamɔgɔ Abdulatif dasela caman ma minnu y'u dama kasi ni Alajɔ in na Alajɔ min ye se to a ye ka fanga to a la ka nafolo to a kun ka dawula to a la ka tila ka sabali ka yafa ka kun ni fantanw ni dɛsɛbaatɔw ye k'a yɛrɛ bila fantanya place la n'o ye Ala wele Ala bɛ sɔn dɛ
n'o ye ala wele ala bɛ sɔn n'i y'i dama kasi o la ala bɛ sɔn n'i y'i ɲɛsin o ma n'i y'i ɲɛsin ala ma ni ale ye k'a don i ni ala cɛ ni ala sɔnna i ma ko bɛ dilan ka dugawu dɔw sumaya filanan a dɔw bɛ sumaya dɔɔni o bɛ don i ni balaw dɔw cɛ don dɔ la gɛrɛgɛrɛ dɔ kun kan k'i sɔrɔ masiba dɔ kun kan k'i sɔrɔ accident jugu dɔ kun kan k'i sɔrɔ dugawu min n'i sigila kɛnɛ kan ka dugawu ɲini sirifuw fɛ o bɛ na don i n'a cɛ o don f'i yɛrɛ b'a fɔ ko saraka bɛ bɔ don min na k'a ti minɛ o don a sabanan ye jumɛn ye kuma dɔ la tɛ foyi ye nin fila la mais walahi mumini kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min ye dugawu ɲini sirifuw fɛ k'a bɛnna ayi o de la ni dugawu n'anw sigila ka dugawu kɛ ni nana ni kuranɛ ye ko an k'an bolo d'a kan an b'an bolo d'a kan ko dugawu minɛna sabula ala t'a yɛrɛ janfa ala min ko a ye n wele ko n bɛ aw jaabi k'a sariti kɛ ko aw yɛrɛ ka ne ala jaabi fɔlɔ a ka sɔrɔ ka n wele n b'aw jaabi awa o dama tɛ a ka da ne ala la o tuma na ni ala jaabila bɛ dugukolo kan e b'o jumɛn dɔn ka tɛmɛ ansaruw kan ni ala jaabila bɛ dugukolo kan e b'o jumɛn dɔn ka tɛmɛ sirifuw kan ni ala danaya bɛ yen jɔn dan bɛ ala la ka sirifuw bɔ jɔn dan bɛ ala la ka ansaruw bɔ donc ala barikala olu mana fara ɲɔgɔn kan ka ala wele a ye n'o ma jaabi an b'a fɔ ko ala ka sani ka bɔ layidu bɔrɔtɔli ma bilahi an dan b'a la ko dugawu tɛ se ka bɛn abada o de la o dugawu dɔw bɛ yen i tɛ foyi y'a la dɔ bɛ yen lahara jɔ dɔ ala b'i wele k'i jɔ aya i kun taatɔ filɛ janɛmɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ nin walejugu ni nin walejugu ye mais don min na e ye dugawu ɲini aya e hakili la ko dugawu ma minɛ e kun mago bɛ den de la ma sɔn k'o den d'i ma e kun mago bɛ nafolo de la ma sɔn k'a d'i ma e kun mago bɛ kɛnɛya de la ma sɔn k'a d'i ma sabula n kun ye nin dugawu in bila de k'a don i ni janɛmɛ cɛ o dɔ f'i b'a fɔ ko dɔw n'u kanto ko hali ala i kun ka anw ta bɛɛ bila ka yan de kɔnɔ o de la a kana siga dɛ k'a fɔ e ye fɛn dɔ ɲini k'i m'o sɔrɔ dugawu ma bɛn dɛ dugawu ma bɛn a y'a ɲɛsin ala ma a kana jigi tigɛ ala la janko kamaw bɛ yen kamaw bɛ yen jihadikɛla ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jihadikɛla ka dugawu ko a tɛ bɛn abada hali a boloji ko a bɛ furakɛli kɛ banabaatɔw a tɔgɔ de dɔgɔtɔrɔw dɛsɛla bana min furakɛli la mais jihadi galon dala mɔgɔ dɔw la galon dala mɔgɔ dɔw la an ka dɔnnibagaw bɛ a b'a kalama a bɛɛ bɛ nin kisa in dɔn a galon yɛrɛ dala mɔgɔ dɔw la mais n'olu ka danaya ye ala y'u mako dilan ni ninnu bolola ji dunan dɔw de nana ka na jigin ala jɔn dɔw ka togoda la o jiginna kuma min bɛɛ b'a dɔn n'i bɛ min fɛ taabolo min ka di ye sira min ka di ye o minɛbaga n'i y'o ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ala b'a i n'o de kanu don ɲɔgɔn na awa o de a ka di ye k'o de gɛrɛ i la sabula hali ni ye supporter de n'a e bɛ yɔrɔ min supporter n'i ye maa wɛrɛ ye k'o b'o supporter hali n'a taara jatigi la e b'a fɔ e ka na ne n'e ka taa fan kelen fɛ sabula o ka di ye bon ninnu fana sera alajɔ in ma kuma min na o b'a dɔn alajɔ in tɛ foyi fɛ fo ala ɲɛsiranɲɛbaw a tɛ foyi fɛ fo jihadikɛlaw a tɛ foyi fɛ fo mɔgɔ minnu bɛ ala ka baara la o la kuma min na o nana dunanjigi kamalen fɛ yen o ko alajɔ in ma ko anw ye jihadikɛlaw de ye fi sabilillah anw bɛ bɔ an ka so ka na ala ka diinɛ baara de ci ka yaala ka da'awa de kɛ ka na ala ka diinɛ se ala ka jɔnw ma kuma min na n'olu y'o fɔ alajɔn nisɔndiyara sabula alajɔn y'a ye nin ye ne ɲɔgɔnna dɔ ye minnu fana bɛ ala fɛ nin ye ne ɲɔgɔnna dɔw ye minnu fana ka baara bɛnnen don ala ko ma nin ye ne ɲɔgɔnna dɔw ye minnu fana ye jihadikɛla ye fi sabilillah alajɔn y'u bisimila k'u karama o y'u ka baaraw o y'u ka labɛnw kɛ dugu jɛra kuma min na u bɔra ka t'u ka baara la mais u taatɔ la ji bidon dɔ de tun b'u bolo walama i k'a fɔ ji foroko u ɲinɛna o kɔ u taara k'o to yen kamelen alajɔ min bɛ yen banabaatɔ dɔ de tun b'a bolo so kɔnɔ banabaatɔ in ye san caman kɛ k'a muluku k'a da o ye diɲɛ fura bɛɛ k'a la a ma se ka kɛnɛya a hakili nana jigin alakira ka kumakan sanuman na k'a fɔla ko a tɔgɔ ye di jihadikɛla k'a bolo ji hali a bolo ji k'a bɛ banabaatɔ furakɛ ale sin'a fɔ aw nin dun ye jihadikɛlaw ye olu dun ɲinɛn'u ka ji kɔ ne n'o ji dɔɔni ta k'a di n ka banabaatɔ ma a y'o ji dɔɔni ta k'a di banabaatɔ ma banabaatɔ ye dɔ min ka dɔ kɛ k'a fari salo sani ninnu ka b'u ka taama na ka na tile damadɔ taama na ka na u nana sɔrɔ banabaatɔ kɛnɛya la
o sela yɔrɔ mina banabaatɔ yɛrɛ de bɔla so kɔnɔ ka bɔ k'u kunbɛn ala jɔn fana bɔla k'u kunbɛn k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ala jɔn ko a ma ko a barika ala ye ala min ye jihadikɛla boloji kɛ ka ne ka banabaatɔ furakɛ a ko n bɛ yafa kelen ɲini aw fɛ sabula n y'aw boloji ta ka sɔrɔ n ma diɲɛ ɲini aw fɛ mais aw boloji ye kabako min kɛ n ye n bɛn'o de fɔ aw ye ka sɔrɔ ka yafa ɲini aw fɛ a ko banabaatɔ tun bɛ ne bolo so kɔnɔ n ye diɲɛ fura bɛɛ k'a la dɔgɔtɔrɔw dɛsɛla a la somaw dɛsɛla a la nasiw dɛsɛla sulubaraw dɛsɛla mais ala sɔnna aw jihadikɛlaw boloji o de ye ne den furakɛ olu yɛrɛ dabali banna fɔlɔ olu y'u jɔ kabakoyalen ko anw boloji de ye den furakɛ ko wallahi aw boloji de ne den furakɛ jihadi minnu jɔ mɛ n'a fɔ o ma ko jihadikɛlaw o jɔlen ɲɛji de b'a la ka jigin sabula ala ye limaniya dɔ fili u dusukun na munna u y'a ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la olu tɛ jihadikɛla ye mais ala ka nin kabako in kɛ n'olu boloji o ko kamele ma o ko anw minnu filɛ nin a ko ni ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la anw tɛ jihadikɛlaw ye anw tɛ foyi ye fo maafalaw ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ k'u ka nafolow minɛ u la an bɛ dɔw fa an bɛ dɔw ka bolomafɛnw minɛ an bɛ dɔw ka nafolo minɛ o de ye anw ka baara ye mais an nana jigin kan tuma min na n'an tun y'a f'i ye ko an ka baara bɛnnen don o ma e tun tɛ sɔn k'anw dunna jigin a ko o de kama anw ko an ye jihadikɛlaw ye ka nkalon da an yɛrɛ la mais ala sɔnna o nkalon dalen anw na ni e ka danaya ye anw boloji tilala ka e den furakɛ a ko o tuma na taali yɔrɔ t'an bolo bilen dɛ i tɛgɛ jan an bɛ baya layidu wɔɔrɔ ta ka don silamɛya la an kalenna ala la ala min sɔnna ka anw sɔnw anw namaratɔw anw janfantiw ka tila ka anw boloji kɛ e den furakɛ n'i ka danaya ye sabula ko jihadi tɔgɔ welela anw na ka sɔrɔ anw tɛ jihadikɛla ye o tuma na anw na kɛ jihadikɛla yɛrɛ ye siɲɛ a nkalon de dala na mais sisan an bɛna k'a yɛrɛ yɛrɛ ye o tuma na anw na layiru ta e ye an tɛ fila fara ala kan bilen an tɛ suɲɛli kɛ bilen an tɛ jɛnɛya kɛ bilen an tɛ maafa bilen an tɛ namara k'an sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ wa ni kira mamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ u yɛlɛmana pewu ka yɛlɛma ka kɛ jihadikɛlaw ye siɲɛ kelen sabula ko ala ye ɲumanya min kɛ olu ye o tuma na ni nin ye nkalon dala min na n'o boloji sera ka furakɛli kɛ a tuma min ta y'a tiɲɛ ye dun est-ce que o siga bɛ dɔgɔ la bilen e bɛ sɔn ka sigi nin kɛnɛ in kan ka siga ko hami dɔ bɛ e la ko min tɛ dilan nin kɛnɛ in kan wa ayi min wulila fi sabilillahi a ka yɛrɛmajigi kama hali sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔw mako jɔlen b'a la a sigiyɔrɔ la mais o t'a sɔrɔ mais ka wuli k'a ka nafolo bɔ ka avion ta ka na sen jɔ fɔ aw la yan jihadi jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a mana wari ɲini a mana sanu ɲini a mana tɔgɔ ɲini a mana yɛrɛ jira la fo ka na ko an bɛ balo cogo di hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la cogo di saya kɔfɛ an bɛ alijinɛ sɔrɔ cogo di ni jihadikɛla bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ est-ce que a bɛ tɛmɛ nin kan o ka dugawu o tɛ kabako ye ka sigi k'o ɲɛda filɛ dama o ye dugawu jaabi kana sigi o ka kɛnɛ ka dama o ye dugawu jaabi bilahi n b'a dɔn ni ala kɛmɛ ka mɔgɔ min mako dilan mais ala tɛ jigin k'a kɛ dɛ a bɛ na ni sababu de ye hali ni sunɔgɔbatɔ dalen don hali ni bɛ dugu wɛrɛ de la hali ni bɛ togoda de la ala bɛ na ni sababu ye k'i kɔrɔkɔrɔ ko wuli ka taa badara ali ka kɛnɛ kan i mako ka dilan an karamɔgɔ abdulatif dɛmɛ ale ye dakurunya fila laseli k'an ye nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ a ko n'i b'a fɛ i ka dugawu ka jaabi dugawu ka minɛ i ma i janto wari la wari dunni ma ɲi haramu dun a ma ɲi wallahi i bɛ maa dɔ ka wari namara k'a dun i ka ɲɛnamaya tiɲɛna lahara tiɲɛna a kelen kama mɔgɔ dɔw ka wari dunni kɔlɔlɔ min b'a la a b'i n'i ka du bɛɛ ci i janto haramu mana bonya cogo cogo na mu minɛ ka n'i bolo don a kɔrɔ i janto i halala la i ka taa n'a ye o ye jɔnna ye fila a sabanan a ko wa tahiri lisana i janto i dala nɛn na i ka kuma fɔta a dɔn n'i b'a fɛ i dala dugawu ka jaabi ka n'i da don ko bɛɛ la min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yanihi fɛn min t'a bonya ka n'i da don a la maa kɔrɔfɔla ka dugawu tɛ minɛ maa kɔrɔfɔla ka dugawu tɛ minɛ an dun tɛ maa kɔrɔfɔ bi n'an ma fatiha ta
an bɛ faca de ta ka maakɔrɔfɔ daminɛ n'an tilala an bɛ faca kɛ k'a kun cɛ bi maakɔrɔfɔ faca ye jumɛn ye Darabo n'a bɛna daminɛ o b'a fɔ ko kɔrɔfɔli tɛ o de ye faca tatɔ ye ka don a la i y'a mɛn baro la ko kɔrɔfɔli tɛ wuli ka bɔ yen o de ye kɔrɔfɔli yɛrɛ daminɛ ye wa n'o tilala ka faca ta ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn labila o b'a fɔ ko Ala de bɛ yafa an ma mais e ma kojugu kɛ Ala yafa deli kun aw yɛrɛ ko kɔrɔfɔli tɛ a y'a tigi natɔ la a ko san finna bon depuis yen yɛrɛ b'a dɔn ko a bɛ min na ko a man ɲi n'i bɛ maa kɔrɔfɔla dɔn n'a ye dugawu k'i ye ka n'a mɔ ɲɛna wallahi Ala t'a minɛ nɛ o nɛ sɔnna ka mɔgɔ kɔrɔfɔ nɛ o nɛ sɔnna ka mɔgɔ dɔ nɛni nɛ o nɛ sɔnna ka mɔgɔ dɔ buruja nɛ o nɛ sɔnna ka cɛ nɛni walima ka muso nɛni c'est fini o cɛw fana bɛ yen a bɛ muso nɛni fo ka taa se muso somɔgɔw ma a dala dugawu Ala t'a fɛ o cɛw bɛ yen a bɛ muso nɛni fo ka taa se muso somɔgɔw ma i y'a ye cɛ o cɛ la n'a bɔra i denmuso nɔfɛ ka n'a d'a ma i janto maa kɔrɔfɔla taa kitabu kɔnɔ bɛ kitabu wele ko Nuzatul Majalis Ala kɛtɔ ka kuma Nabilahi Musa fɛ alayhi salam a ko Musa ma ni maa kɔrɔfɔla tubila ka bɔ a ka maa kɔrɔfɔla ale de bɛ kɛ dernier ye min bɛ don alijinɛ kɔnɔ wa ni min sara a ta kan o de bɛ kɛ maa fɔlɔ ye min bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ maa kɔrɔfɔla tɛ kisi i janto i dala nɛ na ka n'i da don ko bɛɛ la karisa ka furu sara ne kɔni y'a dɔn ko furu in tɛ laban a kɛra n ɲɛna wa wallahi furu dɔw bi sa n'i b'a fɛ adamaden b'a fɛ n'i b'a fɛ jahanɛmɛ ka na i nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sa to k'i da don wali furuw la karisa ka muso furu sara ka n'i da don a la dɛ karisa yɛrɛ de a ni muso tɛ bɛn a mana fɛn fɛn furu a b'o bila ka n'i da don a la dɛ i jɔ ta n bɛna dɔ kisa f'i ye min kɛra sa a kɛra min na ne yɛrɛ de b'o dɔn muso saba de bɛ cɛ bolo a bɛ k'i débrouiller a nana ka bɔ muso naani n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ye mankan kɛ a muso yɛrɛ wulila ka kɛlɛ kɛ ko a ma se olu yɛrɛ kɔrɔ ko a bɛ ka taa naaninan ta o ka sigida alimamiba Keta muso ninnu wulila ka taa se alimami de ma alimami ye maa ye a ka ca la a kumana maa o maa fɛ sigida la i b'a to a ta la Ala ye barika don a kumakan na n b'a fɛ i ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ o wulila ka gɛrɛ alimami na o ko alimami ko an cɛ bɛ fɛ ka muso naaninan ta an fɛla tɛ an b'a fɛ i k'a fɔ a ye k'a to yen ni se nana waati min na a b'a kɛ alimami ko baasi t'a la n b'a cɛ wele alimami ye cɛ wele ka kuma fɛ k'i musow sera yan k'i bɛ fɛ ka naaninan ta n t'a fɛ a ka kɛ n b'a fɛ i k'a jɔ a ko alimami ma baasi t'a la ne tɛ kumakan sɔsɔ n b'a fɛ bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn kosɛbɛ a ko alimami ne tɛ kumakan sɔsɔ mais n b'a fɛ i k'a kɛ Ala kama jɛn n'a ye n bɛna taa muso n'u wele ka na ni muso n'u nana an b'a kiti tigɛ i yɛrɛ ɲana ni min kan ka kɛ an ka sɔrɔ k'o kɛ alimami ko baasi t'a la a y'a muso saba in wele ka na cɛ ko alimami n bɛ yafa ɲini fɛ a ko furu kɔnɔ est-ce que dura bɛ muso bolo k'a sɔrɔ cɛ ma foyi k'i la ka dilan tigɛ i cɛ la ko dura bɛ muso bolo wa alimami ko haramu ye k'o ti bɛn a ko baasi t'a la a ko alimami ko ne muso saba sigilen filɛ n b'a fɛ i k'o ɲininka ne kɛlen k'o furu ani bi cɛ n'a min ka hakɛ b'i fɛ a k'a fɔ alimami y'o ɲininka o ko tiɲɛ yɛrɛ la cɛ in ye maa ɲɛnama ye a man tɔɲɔ a ko d'accord a ko alimami a k'i ɲɛ bɛ nin muso saba min sigilen na tan ninnu bɛn n'a kan an faw k'a kɛ to ka dilan tigɛ ne na an filɛ nin ye a kalo 6 de la nin muso sabatigi cɛ ka na kalo 6 muso ninnu bɛn n'a kan kalo 6 ka dilan tigɛ o cɛ la bon n'i y'o tigi ye naaninan furu la e b'i da don a la Ala bɛ sɔrɔ k'i jeni jahanɛmɛ kɔnɔ parce que min bɛ sen ne t'a kalama ko kɛli ten alimami ko muso ninnu ma ko a kɛra u bɛɛ ye kunbiri o jaabi a kɛra alimami ko baasi t'a la alimami wulila ka don so kɔnɔ ka taa wari sirilen ba ta ka na di cɛ ma ko nin fara i ka kɔɲɔmuso in ka furu nafolo kan ne yɛrɛ de bɛna k'a denfa ye o tuma adamaden da man ka don fɛn bɛɛ la i b'i janto i dala nɛ na kosɛbɛ an bɛ kuma an baw fɛ nin yɔrɔ la muso caman y'a den ma ko sa
k'a sɔrɔ a yɛrɛ ma bɔ a kalama ne ko den ma karisa e kɔni e kɛra faden sago ye walima ka den nɛni e mako sara e kɔni ye dangaden ye n'i y'o fɔ den ma n'a dugawu jaabila den ma den tɛ se ka ko dilan bilen o musow bɛ yen a dayɛlɛ ka ɲɛsin den ma a bɛ tɔɔrɔ dɔ de fɔ ne ba kana kɛ a man ɲi i ye min k'a to tan ala yafa deli a ka yafa i ma hakili nin kuma in fana faamuna namu minɛ a naaninan a ko wa ko dɔliba sɔrɔ a ko n'i b'a fɛ i dala dugawu ka jaabi kan'a to ka haramu filɛ haramu filɛ bɛ adamaden dala dugawu bali ka jaabi an ka telefɔnitigiw bɛ min ni jajugu filɛlaw bɛ min telefɔni kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ i ye kɔdi dɔ yɔrɔ min na mun de bɛ yen kɔdi dɔw b'a dɔ ta la i b'a la kale ko janɛmɛ gogoro n'i ye kɔdi dɔ bɔ dɔ bɛ na n'i ye dɔ bɔ dɔ bɛ na i b'i dɛsɛ k'a d'a ma de ala kira ka hadisa dɔ bɛ kabayira kɔnɔ a ko la'anallahu nazira wal manzura ilayhi ko ala ka danga n'a ka halaki a bɛ jajugu tourner b'a kan ani min bɛ k'a filɛ maa maa ka baara ye jajugu filɛ ye i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka danga b'i kan wa i dala dugawu ala t'a fɛ dɔ tulo bɛ n kan na co foyi t'a ka telefɔni kɔnɔ ni jajugu tɛ n'a y'a kɛrɛ filɛ ni mɔgɔ tɛ yen waati min na a b'a filɛ ni mɔgɔ ko salamu aleykum a b'a bɔ a la k'a bila kuranɛ kalankan dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ ko limanɛ jɔnba k'a sɔrɔ setana maa ba kan'a kɛ taa kitabu filɛ o bɛ kitabu wele ko sa'atu wa sa ajaa'ibun wa nawaadir maa min y'a kitabu wɔrɔfɛ a balolen bɛ yen Mahamudu Misiri Egypte kamalen dɔ de bɛ yen o bɛ appartement de la du kɔnɔ yen dɔw ko chacun bɛɛ n'i ta don ale bɛ du in kɔnɔ yen ja ale ka baara ye n'a bɔra baarakɛyɔrɔ la ka na a bɛ jajugu bila a ka télé écran ba in na a bɛ da fermer a yɛrɛ da la ka sigi k'a filɛ a langolo a k'a kɛ to a tora o de la jajugu filɛ la ala y'i to a ka masaya la ka mɛlɛkɛ ni mɔtu bila k'a ni tigɛ a langolo bɛ ka jajugu filɛ waati min na ni tigɛra da dun sɔgɔma da la yen maa ti don maa ka so kɔnɔ yen a su de tolila k'a kasa bɔ ka tumu don a la kasa bɛ ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ tɔɔrɔ o sɔrɔ ka da kari o taara funinba sɔrɔ a kasa o ye kasa goya da ye nka jajugu bɛ ka bɔ tele la jajugu ka jugu adamaden hakili ma kojugu maa o maa ka baara ye jajugu lajɛ ye i b'a ye a b'i hakili goya i hakili tɛ to foyi la a b'o de kɛ adamaden na i bɛ ɲinɛ teliya kojugu jajugu filɛ a b'i ka programme na surtout e min ye kalankɛla ye furumuso dɔw fana b'a filɛ muso furulen fɛn o fɛn ka baara ye jajugu filɛ a k'a kɛ to i tɛ k'i wasa don i cɛ la wa laban a ka ca la i farikolo bɛ sama jɛnɛya nɔfɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ne ka kuma ninnu bɛ ka faamu mɔgɔw tulo b'a la ala ka ɲa k'a d'a ma dɔw fana bɛ yen u bɛ taa sigi gɛrɛn de la gorobinɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na u bɛ to ka yen ne filɛ taa sigi gɛrɛn na muso gorobinɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na ale yɛrɛ bɛ to a filɛ la ka te suru duguma oui o mɔgɔw fana bɛ yen o mɔgɔw bɛ yen hali b'a ye hali kuranɛ kalan yɔrɔ dɔw fana na ala ɲɛsiranya tɛ yen saraka bɔ yɔrɔ la banbaatɔ yɛrɛ denmuso kɛn bɛ ka fini seerelen don a yɛrɛ la yen karamɔgɔkɛ ɲɛ fankelen bɛ kuranɛ na ɲɛ fankelen bɛ dɛgɛ tilanan na o bɛ woloma ala ka laban ko ɲuman di an ma namina ko a duruna a ko waasinil farja a ko adamaden kan k'i janto i yɛrɛ la k'i janto i ka taafɛ bolo ani i ka kulusi jala la namina ɲɛ b'a la ten fɛn dɔw bɛ yen ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i b'a fɛ ka kɛ fɛn ye i sen b'o la jɛnɛya b'a la lahara tɛ dɛ maa maa bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ i ka jɔ i yɛrɛ la ka mako dilan i yɛrɛ ye i janto i yɛrɛ la ka n'a kɛ jɛnɛyakɛla ye ala ko an kana kɛ n ka t'o ma fɔlɔ kira ko an kana kɛ n ka t'o ma fɔlɔ i bɛ ɲininkali kɛ gɛrɛ dɔnnibaa dɔw la u bɛna i ɲininka u bɛna a ɲɛf'i ye muso dɔw de bɛ ani cɛ dɔw bɛ a k'a kɛ to olu man ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ parce que o garisɛgɛ yɛrɛ tɛ taa dɔ garisɛgɛ ye tasuma ye dɔ garisɛgɛ ye ji ye n'i ye ji kɛ tasuma kan a bɛ kɛ cogo di e garisɛgɛ ye tasuma ye e taara ka t'i meleke muso min na a k'a kɛ to o garisɛgɛ ye ji ye n'a fandaya y'i minɛ fo lahara i tɛ kɛ waritigi ye tugun jɛnɛya man ɲi jɛnɛya de bɛ hɔrɔn ka hɔrɔnya ko ka bɔ i la jɛnɛya de bɛ adamaden dala dugawu bali ka jaabi jɛnɛya de bɛ adamaden danbe bɔ i la jɛnɛya de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden mako sa den dɔ de kan ka bɔ e la den min kan k'i ka kabila bɛɛ ta
den dɔ de kan ka bɔ e la den min kan ka kɛ waritigi ye den min kan ka bɔ e la o de kan ka kɛ alimamiba ye den dɔ de kan ka bɔ e la min bɛ kɛ sababu ye ka kɛ perezidanba ye e filɛ nin ye k'i ta ɲamajɔbaliya fɛ ka taa o de di mɔgɔ fu dɔ ma i ka du bi to dibi la. an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ Ali Badara Usman Haidara a ye kɛnɛ in sɔrɔ a bisimilala maabaw fɛ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An ɲuman sera an cogoya min na an ɲuman ka sa ka so ten ka tila ka jeunesse fo k'u barika nin ye jeli bɛɛ lajɛlen ka folikan ye vraiment a diyara an ye a bonyana ma dan tɛ foli min na jelikunti n'a ka délégation ko k'a bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ tanu bila masa ye masa min y'an da ka segin k'an fa n'an baw fo k'an ka karamɔgɔ ɲuman fo an tɛ kuma janya su kora an bɛ Ala fo ka barika da anw ma Ayidara y'an ɲɛ la mais anw ye Ayidara sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ bi munna an ye Ayidara sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ parce que an ye Ayidara denkɛ sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ donc a bɛ komi anw ye Ayidara sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ anw ye Ala kira ɲɛda ye bi an bɛ Ala fo ka barika da anw ma kira ye mais anw ye kira sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ bi alhamdulilahi rabbil alamin ka bɔ k'an ka jamana fo Ala ka basigi don Mali kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta don Mali kɔnɔ Ala kana jugu sa an na Ala kana jugu ban na. Vraiment an content na an m'an ka fakɛ fo Usman Sherifu Madani Haidara a ye mun k'an ye gɛrɛ dɔɔni vraiment an se k'a sara Ala de b'a sara an bɛ se k'a fɔ an y'a ye a b'an bolo a b'an dusu la donc vraiment an bɛ porte-nouveau ka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an ka président tɔgɔ la Sori Dumuya a ko k'a ka foli lase Sherifukɛ denkɛ ma porte-nouveau bɛɛ tɔgɔ la ka tila ka jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn déplacé la ka na Ala ka bɛɛ lajɛlen sara kɛ aljinɛ ye layidu min bɛ di an ma Ala ka dusukolo ɲuman d'an ma an bɛ se ka a baara kɛ sija ani kɛnɛya Ala k'o d'an fakɛ ma a denkɛ min nana ka na bɔ an na fana an bɛ Ala deli Ala k'a sara Ala k'a sara kɛ aljinɛ ye. An bɛ Busaji fo hali n'an y'a ɲinan tɔw bɛ kɛ k'a fɔ a dimi tɛ bɔ a mɔnɛ tɛ ban parce que an y'a sɔrɔ an tɛgɛ la ɲinan hali n'an ma taa Mali la ɲinan a ka ɲi jeunesse bolo yan o kama bi wulɛ na an nana ka bonya kɛ ka bonya masakɛ k'a ye an jeunesse tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen y'a fo ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ compétition na Mali tɔgɔ la an y'a 3 match kɛ 3 victoires 0 but encaissé u y'a don da la ko kana fɔ sirifikɛ ye a ka dugawu kɛ Mali équipe nationale b'an bolo Benin yan. Hɛrɛ tilenna somɔgɔw kan baasi foyi t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye vraiment an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan parce que ni n ko k'an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan an ka sirifikɛ min sigilen filɛ n'o ye Badara Saja ye layidutigi don mɔgɔ ladiri don salon a nana nin kɛnɛ in kan yan a ko vraiment ale bɛ layidu ta ɲɛ n'Ala y'a nɔgɔya san o san a bɛna tourner an fɛ yan ka n'an fo balimaya ani sinjiya la wari ko tɛ dɛ a bɛna an fo Ala de kama ne hakilila maa n'i ye baara min kɛ Ala kama nimisa tara mais n'i ye baara min kɛ maaw kama e bɛ se ka nimisa ale ka baara ale b'a kɛ Ala de kama ma n'i ye baara o baara kɛ Ala kama nimisa foyi t'a la n'o tɛ k'i bɔ Mali la k'e kunda Nizeriya kan ka sɔrɔ ka na Cotonou a ɲɛsilen bɛ Lomé fana ma e b'a dɔn o ye Ala kama ko de ye n'o tɛ ni Ala kama ko tɛ wari tɛ nin sɔrɔ sanu tɛ nin sɔrɔ parce que ni mɔgɔ hakɛ min bɔra Bamakɔ k'e kunda Lagos kan ka sɔrɔ ka na yan ne avion billet fɔr'i ɲɛna anw mun b'a baara la anw de b'a dɔn mais anw t'o fɔ maa ye an b'o to segere la i b'a dɔn u y'o kɛ Ala de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maa n'a ye baara ɲuman kɛ a ka kan k'a ka baara ɲuman a k'a dɔn a ye vraiment sirifikɛ e ye baara min kɛ a bonyana an ma a diyara an ye an y'a dɔn i ye kuma min bɛ anw fɛ k'a f'i ɲɛna yarabi Ala k'a t'an kɔnɔ Ala k'i sara kɛrɛnkɛrɛnnenya Cotonou bɛɛ ko k'u b'i fo k'u ma ɲini kɔ dɛ ko vraiment u hakili b'i la u ka d'u ye san o san fana n'Ala y'a nɔgɔya i ka nin kɛ in kɛ a ka di ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ fo sa Ala k'an to ɲɔgɔn fɛ Ala ka hakilina ɲuman d'an ma Ala ka jamana lafiya k'anw yɛrɛ lafiya sirifikɛ a ka dugawu tako kelen don a bɛ ka dugawu k'a ye a b'a kɛ dɔrɔn a minɛ.
Ali Badara Usman Haidara a ye kuma ta ni ka foli lase nabaw ni ko labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka dugawu donba kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka jɛ an ka o seereya ɲɔgɔn fɛ. Quelques mois 2026 là. Ka sigi ko kura ani an balimaw ani kanubaw ani dɛmɛbaw n'o ye Jamiyatul Ansarudine Islamiyya ye. Tɔnden minnu sigilen bɛ Bɛnɛ jamana kɔrɔ ani kanuba minnu bɛ yen ka n'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi setigi Ala ka diinɛ la ka ɲɔgɔn bilasira ni an ka nabi ɲuman ka bangeli ye n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam k'o ɲɛnajɛ kɛ ka na kun cɛ wulada in na k'o kɛ dugawu kalan ye an yɛrɛ kun ye ani an balimaw ye ani an ka jamanaw ye ani ka taa se diɲɛ bɛɛ ma mana an bɛ Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in sigilen nafa min b'a la setigi Ala subhanahu wa ta'ala de b'a dɔn mais ka wasa an ye kira ko ten sallallahu ta'ala alaihi wasallam an sigilen bɛ min tɔgɔ la mu'minun tɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ si la ko ŋaniya ɲɛsin setigi Ala ma madama o miiri jɔlen don Ala la an'u ka laɲini ye setigi Ala de fɛ ye fo a ka sɔrɔ a b'u jaabi o la an b'a jigiya n'a jara Ala ye dugawu minnu kɛra o bɛɛ bɛ jaabi ŋaniya minnu sirila n'a jara Ala ye a bɛɛ bɛ jaabi mais an y'o de fɔ a ye an bɛ segin a kan dugawu ti jaabi kuma dɔw la min sigilen filɛ aw ɲɛkɔrɔ ni o kama ye mais dugawu bɛ jaabi ni ŋaniyatigiw yɛrɛ ka ŋaniya degere de waati bɛɛ an bɛ hakili lajigi kɛ ni sigi ninnu ye fɛnbaw de parce que mɔmini fɛn o fɛn bɛ an bolo an bɛ min ɲini Ala fɛ don o kɔrɔ ye an b'an yɛrɛ dɔgɔya waati min na Ala ye o de ye waati ba ye silamɛ bolo Ala mako bɛ ale de ka bonya ka jira wa Ala mako bɛ a ye jɔn minnu da o k'u yɛrɛ dɔgɔya ye waati bɛɛ kɔnɔ o la nin y'o sanga dɔ ye k'an yɛrɛ kun dɔgɔya Ala ye k'an ka jɔnya jira an n'an jurumu k'an n'an ɲɛsin setigi Ala ma a ka nabi ɲuman bonya kama ka se k'an ɲɛsin Ala ma mako minnu bɛ an na san kɔnɔna la an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la u bɛ se ka dilan cogo min na an b'a jigiya ni ŋaniya ɲuman ye Ala b'i jɛ ni dugawu jaabili ye o tɛ yɔrɔ jan ko ye an mana yan wajuli kama nin sanga in kɔnɔ nka an nana yan hakililajigi kɔnɔna la dugawu an bɛ segin a kan a bɛ minɛ n'a tigi hami de a n'a tigi ŋaniya de an ka sufiyaba dɔ bɛ yen min n'a bɔra adamadenw kɛrɛfɛ pewu ka yɛlɛma kungo de kɔnɔ a yɛlɛmana kungo kɔnɔ ale ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna a bɛ Ala wele de kɛ yen ka seliw kɛ ka sun don yen a ka ɲɛnamaya bɛɛ feere Ala ma kungo kɔnɔ a b'o cogo de la don dɔ la a bɔra kungoda dɔ la k'a bɛ taa kungoda dɔ la Ala wele la yanni a bɛ se kungoda in na sira tununna a la o tuma na a sɛgɛnna kosɛbɛ minɔgɔ nana sɛgɛn sira la a taara munumunu na a bɔra kɔlɔn dɔ kan kɔlɔn in a nana jɔ k'a bɛ ji ɲini jurufilen tɛ yen foyi tɛ yen sufɛkɛ taara ka t'i da Ala ka waliyu taara ka t'i da jiri dɔ kɔrɔ ko laala ko tɛmɛbaatɔ dɔ bɛna bɔ a kan minnu mako bɛna jɔ kɔlɔn na ni jurufilen b'u bolo a bɛ sɔrɔ ka ji minɛ k'a min a y'i da ten fo sunɔgɔ nana ka n'a ta jiri kɔrɔ ye a b'o sunɔgɔ su min na ye dɔ de fɛnɛ bɔra dugu kɔnɔ o cogo la minɔgɔ fɛnɛ kɛn bɛ k'o sɛgɛn o fɛnɛ tununnen don o ye kamalennin dɔ ye o tuma na o de nan'i jɔ kɔlɔn in da la k'a ye jurufilen tɛ yen foyi tɛ yen ale ye mun ɲini Ala fɛ a ko Ala an b'a ɲini Ala fɛ ne ye cɛ dɔ tɔgɔ mɛn k'o bɛ nin kungo in kɔnɔ yan ne t'a dɔn nka Ala an b'a ɲini i fɛ a kɛ o cɛ in bonya kama ji bɛ kɔlɔn ju la n b'a fɛ i k'a layɛlɛn sanfɛ ne ka se k'a min
a bɛ ka ala wele ni cɛ min ye o yɛrɛ dalen don kɔlɔn kɛrɛfɛ ji ma yɛlɛ nka ale nana ale ye ala wele ni o cɛ bonya ye o tumana danaya min ni a y'o jira setigi ala subahana wa taala la ni nin sufikɛ in kama ye ni waliyukɛ in kama ye kitabutigi ko ten ko ala jɛra n'a ye ko ji yɛlɛla ka na fo kɔlɔn dawolo la a y'i min k'i fa seliji ta sufikɛ wulila ji mankan bɔlen sinango y'a bila a wulila ka gɛrɛ ka na a nana ka na gɛrɛ kamalen na a b'a la k'i min a tilalen min na n'a bɛ k'i seliji ta o tumana a ko kamalen ma ko yalima mun b'i ni ala cɛ a ko silamɛya dabɔra kɔnɔnajɛlenya de kama a ko foyi tɛ ne ni ala cɛ fo n'a kɛra ne ye dɔ de jira ne ni setigi ala camancɛ la o kama ala sɔnna k'a nin mujiza in kɛ a ko k'o ye jɔn ye jango n yɛrɛ k'o to hakili la a ye sufikɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔ sufikɛ yɛrɛ ye ale yɛrɛ t'a dɔn ko nin de don a ko ko n y'o de jira ala la ala k'a ko kama a ka ji in yɛlɛ jango ne ka se ka ji sɔrɔ ka min sufikɛ ta tora a kɔnɔ kuma in mako bɛ jumɛn na dugaw ɲinina ni min sababu ye o yɛrɛ nan'i jɔ kɔlɔn da la ala ma ji yɛlɛ ka d'a ma ko parce que n ka waliyukɛ nana mɛ min tɛmɛna n'o ye tɛmɛbaatɔ ye ni minɔgɔ kɛn bɛ k'o sɛgɛn o y'a ŋaniya dafalen ɲɛsin waliyukɛ ma ni ala subahana wa taala weleli k'o don ani ala cɛ ala ye ji layɛlɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ye aw ni anw bɛ nin kuro in de kɔnɔ an ka danaya ti foyi ye wa a ti tɛmɛ foyi la a tɛna da foyi kan fo n'a kɛra setigi ala subahana wa taala kelen nka an bɛ sababu lajɛ jɔnw ni sababu ka surun jɔnw ye maabaw ye n'an dan b'o la an ka ala wele n'u ye ne hakili wula in an sigi bɛ min tɔgɔ la o wasara Aminata den Abdulahi den don maa bɛ se k'i jigi sɛmɛ ale bonya la n'a horoma la setigi ala subahana wa taala bi ka dugawu jaabi mana k'a fɔ aw ye bɛnɛkaw aw sara bi ala de bolo ka bɔ ni jamakulu sura kana fara ɲɔgɔn kan an ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ wula in na tuguni dugawu kalan na a yɛrɛ ɲɛ b'an baw la an ɲɛ bi an faw la bɛɛ bɔra kana an bonya u nana an bonya silamɛya de tɔgɔ la u nana an bonya diinɛ de tɔgɔ la a sara bi ala de bolo o la dugawu bɔra ka kalan an bɛ nabagaw de fo an ka dunanw caman bɔra yɔrɔ caman na ka na ko Porto Porto Novo ani Pau ani ka taa se Alabama Alada ayiwa Alada Porto Novo ani Pau ninnu ye Cotonou kɛrɛfɛ quartier ye a n'a dugu ye o kumana ninnu bɛɛ bɔra a bɛɛ ye maliyɛnw de ye ninnu bɛɛ bɔr'u sigiyɔrɔw la ka na nin dugawu kalan in kunbɛn yan a bɛɛ sara bi ala de bolo an ka ɲɛminɛkaw bi yan an ka ɲɛminɛkaw bi yan o ye an yɛrɛw kɛrɛfɛ yɔrɔ ye u bɛ an fɛ yan o kɔfɛ an balimaw caman bi yan Buware ale min bɔra ka kuma laban na sisan Buware kamalen an t'a ka ansaruya kalama mais ansaru kanuba don Ayidara n'a ka denbaya kanuba don Buware a sara bi ala de bolo salon a y'a ka baara de jɔ ka tugu an nɔfɛ ka taa fo Togo ka taa Togo tournée bɛɛ kɛ an nɔfɛ ale bɛ baara kɛ aéroport de la a ka mobili bila an ka disposition na a carburant n'a fɛn bɛɛ ansaru ka dɔrɔmɛ kelen t'a la a sara bi ala de bolo o kɔfɛ n yɛrɛ kalankɛ ɲɔgɔn bi yan ni o ye Ali Jaguraga ye ala ye ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn yan ma ne ni ale ye second cycle de kɛ premier cycle de kɛ ɲɔgɔn fɛ Ali Jaguraga yɛrɛ sigilen filɛ nin ye ni ale ye n ka école yɛrɛ fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ye ale sigiyɔrɔ bɛn yan ma salon nana ka na bali ala yan an ko ja tunnen don ja kɛn bɛ ka n'i da bɛnɛ o kumana o kɔni b'a la ka wariw ta cogo min na u bɛ ka wariw ta marakaw ka wari ko ayiwa alhamdulilayi an ka jeunesse ɲɛmɔgɔ fana bi yan fo fana ayiwa bɛɛ sara bi ala bolo a ye dugawu min ɲini ani Jara Moro Jara kɔni bɛɛ lajɛlen sara bi ala bolo consul an bɛ segin k'a ka foli kɛ consul an bɛ segin k'a ka foli kɛ a ka représentant min nana tɔgɔ la n'o ye Kamisogo ye a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Lamini Mayiga ye o sara bi ala bolo n y'a fɔ a ye Lamini Mayiga de ka mobili b'an bolo an bɛ ka tournée kɛ n'o de ye bɛɛ sara bi ala bolo alors ko ka se Gindo fana ma
gindo a sara bi ala bolo an ka musobaw caman bi yan bɛɛ sara bi ala bolo minnu y'u ka baara bila an ka ɲamakalaw a sara bi ala bolo a y'an ka kɛnɛ bonya kojugu a cɛmaw a n'a musomaw a bɛɛ sara bi ala bolo ni bonyamasegin ninnu ti kɛ foyi kama fo mɔgɔw k'a dɔn walahi fitiriwale ye kafiri di bonya mana k'i ye cogo o cogo la a barika da a dɔgɔya fara bonya kan bonya ye bonya de n'i y'a kɔ ma segin ala b'i dɛmɛ ala ye fɛn o fɛn ɲini an fɛ an k'ale ala subahana wa taala barikada n'an y'a barikada a bɛ an jidi o kumana an bɛ o sira de kan silamɛya y'an kalaw de la wa adamadenya y'an kalaw de la a ye mɔgɔw ka ɲuman dɔn a ka mɔgɔw ka ɲuman barikada a ka mɔgɔw ka ɲuman dɔn Alayi Samake Abdoulaye Samake ayiwa alhamdulilayi yatabu ale ko ten ko Abdoulaye Samake ɔhɔ olu ye jumɛn kɛ ayi alhamdulillah o kumana ko Abdoulaye Samake a n'a balimaw olu yɛrɛ de ye an filɛ yɔrɔ min na tan n'i y'a mɛn a ye na kalan kɛ a ye na kalan kɛ yɔrɔ sɔrɔ la Abdoulaye Samake a n'a balimaw de jɛra ka nin place in di an ma ko an ka kalan kɛ yan o kumana o sara bɛ ala bolo u ye ala ka diinɛ bonya an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'aw bɛɛ bonya yarabi a ma hami min bɛ aw la ni mɔludu in bonya kama ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan dugaw minnu ɲinina minnu ta fɔra ani minnu ta ma fɔ a bɛɛ dilan b'a ye ala de b'a ɲini ala fɛ yarabi a ma nin donba in bonya kama ala k'an bɛɛ ma k'o dilan ala ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ an ka jamana ninnu ala k'o kisi an ka jamana ninnu ala ka dekun bɔ a kɔnɔ mali an b'a kalifa ala ma ka diɲɛ bɛɛ kalifa ala ma ka ɲini ala fɛ ala kana ni hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala k'an sago d'a ma ala ka sababu ɲuman k'a ye san caman bɛ ala bolo k'an bɛ nin sira in ka ala k'o latigɛ san o san an kana ɲɛda balimaw kan an kana ɲɛda silamɛw kan ala k'o latigɛ ala k'o ka kalaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli karim an ti kuma jɛnya tuguni an bɛ yafa dafalen ɲini aw fɛ kumana n'a jara ala ye su in na sini a fɔ sini ni ala sɔnna a ma an bɛna sira ɲini k'an kunda Togo kan n'o ye Lome ye kumana an bɛ dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ n'a jara ala ye o kumana an kana wuli an ka ɲɛsin setigi ala ma an b'a fɔ a ye o ye hadara kɔnɔna ye ɔ hadara ye jumɛn ye o de ye an bɛ waatini fitini ta hali n'a kɛra miniti 1 miniti 2 ye ɔ cɛw e yɛrɛ de b'i hami dɔn musow yɛrɛ de b'i hami dɔn i ye min fɔ Badara ye i ma Badara sɔrɔ ka min fɔ a ye min b'i yɛrɛ kɔnɔ ne tɛ dɛ i b'a jira setigi ala de la i b'a jira setigi ala la miniti 2 dɔrɔn an bɛ jɛ an bɛ ŋaniya siri o kɔnɔ o kumana min mana se ka min fɔ minnu tulo b'an na mɔgɔ caman fana bɛ sɔrɔ sisan minnu zɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye réseaux sociaux ye bɛɛ lajɛlen k'i ka ŋaniya siri an min mana ye i la an bɛ seduli kaliki ka bangeli nisɔndiya kɔnɔna la an b'a jigiya o kama ala bɛ mɔgɔw dilan o kumana ala k'an taw dilan minnu ni ala ta bɛ bɛn ala k'o bɛɛ dilan minnu ni hɛrɛ bɛ bɛn an ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'olu teliya kira n'a somɔgɔw kama ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ sɔlila rasuli kɛrɛ ayiwa i bɛ tila k'o ɲɛfɔ sa kɛ i bɛ tila k'o ɲɛfɔ ni ala sɔnna o kumana a bɛ ŋaniyaw siri an bɛ don hadara kɔnɔ o kumana bɛɛ b'i ɲɛsin ala ma fɛn o fɛn b'a bolo a y'o bɛɛ bila sisan a b'aw ɲɛsin ala ma 2 minutes min bɛ ni ala cɛ min bɛ hami na i yɛrɛ b'o fɔ ala ye ni ala ka jɛ ye وصفاتك من خلقك فافد علينا ببركته كده العز والتكريم واسكننا بجواره جنات النعيم ومتينا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والصرفاء كن لنا عونا ومعينا ومسيفا وبوينا من الجنة قصورا وغرفا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجينا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهاد واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ اللهم وأوصل صواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف
نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم اللهم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان. Ni baara sanuma yi a kuncɛra ni ala wele min kɛra a dugawu kalan kɛnɛ o kuncɛra ni an karamɔgɔ Abdulatif ale ka dugawu kalanni ye an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ ni y'an ye Bɛnɛ ka sanga ni Ali Badara Usman Haidara a ye taama min kɛ ka se Bɛnɛ jamana kan wajuli kɛnɛ sigilen kɔrɔ kɔ dugu jɛlen dugawu kalan kɛnɛ min sigira min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an faso Mali kɔnɔ ka barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an ti sɛgɛn an ti ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma jɔyɔrɔ kɔrɔ talen tigi an fa n'an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madana Haidara ala ka na ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا